ka bɛɛ lajɛlen fo i y'a faamuya b'a la n ye min tɔgɔ fɔ ani ma min tɔgɔ fɔ en tout cas on est ensemble ne balimaw bi an sigi kun ye mun ye armée monte en puissance Assimi kɛlɛkɛ minan kura caman caman de san i y'a faamuya b'a la Sadio Kamara bilala place min na a bɛ ka jɔyɔrɔ fa a ka bon hakili ma i y'a faamuya b'a la an b'an da don o la n'an bɔra yen nɔ min ye comment s'appelle Ousmane Senko ye a sɛgɛnnen bɛ Sénégal bi a ka bon hakili ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ zo minnu minɛna k'u don kaso la o bɛ ka faso nafolo segin bi a ka bon hakili ma an b'an da don nin ko ninnu de la ni waati man t'an tɛgɛ ma min kan ka fara o kan o bɛ fara o kan voilà yan'an ka taa ɲɛfɛ min ye jigitugu minisiri Sogɛli Kokala Mayiga cɛ kelen min nana ka Mali segin a danbe kɔnɔ cɛ kelen min ni Assimi y'a bila ka taa Nations-Unies na k'a ka taa ci lase a ka taa fɔ i y'a faamuya b'a la tubabu bɛ ka min kɛ a na Sogɛli taara a y'a fɔ fo ka dɔ fara ka Mali segin a danbe kɔnɔ Sogɛli ka o discours kelen o de y'a to ni diɲɛ bɛɛ Mali lakodɔn o de y'a to ni diɲɛ bɛɛ Mali bonya Sogɛli Kokala Mayiga nin waati in na a bɛ Moti mun y'a lata Moti gɛlɛya mun b'u kan tɔɔrɔ mun b'u kan kɔngɔ mun b'u la minɔgɔ mun b'u la solution bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na Sogɛli ta kun filɛ nin Moti nin fanga in bɛ baara la a ka bon hakili ma an b'aw fɛ nin de kama an bɛ tugu aw kɔ nin de kama maliyɛndenw min mana fɛn fɛn ɲini aw fɛ i y'a faamuya b'a la a b'a di u ma o n'an sam Sogɛli Kokala Mayiga ala ka barika don i la ne balimaw an ye ɲɛɲininiw kɛ i y'a faamuya b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka wulikajɔw kɛ bi bi na Afiriki kɔnɔ Mali ye première puissance de ye minan minnu sanna kunu a bɛ hakɛ to de a bɛ kɛri bila quoi jugu sabu den dɔ bɛ a bɛ ka tête de mort bila a bɛ kɛri pomper ne balimaw an ye wulikajɔw kɛ kunu ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka don wo bɛɛ kɔnɔ ka dɔnnikɛlaw ɲininka ka mɔgɔbaw ɲininka Europe kɔnɔ Asie kɔnɔ Afrique kɔnɔ fan bɛɛ fɛ Mali de ye première puissance ye bi i y'a faamuya b'a la Mali ɲɔgɔn tɛ Afrique bi n bɛna o dalilu di aw ma sisan hali a tɛ mɛn o de la n'an y'a fɔ ko armée monte en puissance lagalagatɔ dɔw bɛ n'u sigi ko kɛlɛ ma ban dɛ kɛlɛ bɛ Moti dɛ kɛlɛ bɛ Bandiagara dɛ n'a fɔra ko armée monte en puissance o b'a yira k'a fɔ an bɛ ka se sɔrɔ dɔɔni dɔɔni minɛn bɛ ka di sɔrɔdasiw ma bi ni kunu tɛ kelen ye o de ye armée monte en puissance mais n'a fɔra lagalagatɔ ma ko armée monte en puissance ale bolo ko kɛlɛ banna de walima kɛlɛ bɛna ban bi non c'est pas ça kunu avion tun t'an bolo avion bɛ ka sɔrɔ kunu ji tun t'an ka sɔrɔdasiw bolo ji b'u bolo bi i y'a faamuya la kunu kan tun tɛ kan bɛ ka dilan bi kunu i y'a faamuya la kɛlɛkɛminɛn tun tɛ kɛlɛkɛminɛn caman bɛ bi a bɛ fɔ o de ma ko armée monte en puissance Afrique jamana si tɛ bi min bɛ se Mali la mais n'i ye nin fɔ lagalagatɔ ye ko Farabugu minɛna dɛ yan fɛ minɛna dɛ Farabugu kɛlɛ a ma fɔ aw ye k'a bɛ ban tile kelen a ma fɔ k'a bɛ ban tile fila armée monte en puissance kɔrɔ wɛrɛ t'a la minɛnw bɛ ka sɔrɔ Mali bɛ ka segin a danbe kɔnɔ a bɛ fɔ o de ma ko armée monte en puissance ça veut dire que kunu n'an tun tɛ se ka escalier ta bi an bɛ se ka escalier ta un par un an bɛ ka yɛlɛn ka taa quoi an bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni n'i bɛ ka yɛlɛ o laban ye mun de ye setigiya ne balimaw an sigi kun ye mun ye an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka wulikajɔw kɛ ka ɲɛɲininiw kɛ Mali de ye première puissance ye Afrique kɔnɔ bi i y'a faamuya b'a la avion min b'an bolo a tɛ Nizeriya bolo i y'a faamuya b'a la avion min b'an bolo i y'a faamuya b'a la o ɲɔgɔn bɛ Alizeri bolo an ni Alizeri kɛra égalité de Mali ni Alizeri égalité avion min b'an bolo bi o ɲɔgɔn de bɛ Alizeri bolo bombe min b'an bolo bi o ɲɔgɔn de bɛ Alizeri bolo i y'a faamuya b'a la drone min b'an bolo bi o ɲɔgɔn de bɛ Alizeri bolo c'est pour cela que n'aw hakili b'a la Alizeri ko Mali kana kɛlɛkɛminɛn san k'u ka wari don dumuni na k'u ka wari don développement na foyi tun tɛ ni hasidiya tɛ parce que an bɛna tɛmɛ o la quoi i y'a faamuya o la Mali ni Alizeri bi an bɛɛ kɛra égalité ye Alizeri tɛ se Mali la Mali tɛ se Alizeri la minɛn min b'u bolo o minɛn ɲɔgɔn de b'an bolo mais minɛn min bɛ Mali bolo a tɛ Nizeriya bolo Nizeriya ka bon ni Afiriki bɛɛ o ka jama ka ca ni Afiriki bɛɛ ye mais minɛn min bɛ Mali bolo bi a tɛ Nizeriya bolo o b'a yira k'a fɔ ko Mali de ye première puissance ye bi Nizeri ka ca ni Nizeriya ka ca i y'a faamu Nizeriya ka sɔrɔdasi de ka ca ni Mali ka sɔrɔdasi ye Nizeriya sɔrɔdasi dɔrɔn o bɛ Mali population bɔ mais kɛlɛkɛminɛn min bɛ Mali bolo o tɛ Nizeriya bolo bi o b'a yira k'a fɔ Mali ni Nizeriya bɛ komi Amérique ni Russie ka bon Amérique ka bon ka tɛmɛ Russie kan i y'a faamuya la mais Russie bɛ se ka Amérique ci
Mali ni comment ça s'appelle jamana tɔgɔ Nizerabo o cogo de la. Mali ni Nizerabo o cogo de la. Amérique o ka bon ka tɛmɛ Russie kan. A jama ka ca ka tɛmɛ Russie kan. Mais kɛlɛkɛminɛn min bɛ Russie bolo a bɛ se ka Amérique bɛɛ ci tile kelen. I y'a faamuya wala Mali ni Afrique b'o cogo de la bi. O b'a yira k'a fɔ Mali ye première puissance de. Minɛn min b'an bolo a tɛ Afrique dugu si bolo. A bɛ kɛri pompe quoi Musa Sissoko. A bɛ kɛri pompe jugusago den dɔ bɛ yan. A bɛ ka tête de mort bila maa min fa wele yan maa min ba wele yan ni kɛnɛ man di i b'i kun na kala ta ka taa ka bɔ yen mais karamɔgɔw ka vidéo signalé ça passe pas. A bɛ kɛri pompe Musa Sissoko. I y'a faamu wala an ye ɲɛɲiniw kɛ nin kunnafoni an ye nin de sɔrɔ Mali ni Algérie bi égalité minɛn min bɛ Algérie bolo o ɲɔgɔn de b'an bolo minɛn min bɛ i y'a faamuya bala Algérie bolo o ɲɔgɔn de b'an bolo avion hakɛ min b'an bolo o ɲɔgɔn de bɛ Algérie bolo bombe hakɛ min b'an bolo o ɲɔgɔn de bɛ Algérie bolo Algérie tɛ se Mali la bi mais ni Algérie bɔra la i y'a faamuya bala farafin jamana ninnu Mali de bɛ tête la bi Mali de bɛ sanfɛ bi i y'a faamuya bala Nizeriya ka sɔrɔdasi n'a ka caya bɛɛ i y'a faamuya bala avion kelen a bɛ se ka sɔrɔdasi miliyɔn faga avion kelen a bɛ se ka sɔrɔdasi miliyɔn faga avion kelen sɔrɔdasi miliyɔn a bɛ se ka faga o b'a yira Mali ka bon ka tɛmɛ Nizeriya kan Nizeriya ka sɔrɔdasiw de ka ca mais minɛn t'u bolo minɛn min bɛ Mali bolo a tɛ Nizeriya bolo bi Nizeriya sɔrɔdasiw yɛrɛ n'i y'a ye kɔngɔ b'u la a ka bon hakili ma a bɛɛ fasalen a bɛɛ koyikoylen hali fini ɲɛnama t'u la Mali ka bon bi ka tɛmɛ Afrique bɛɛ kan bɛɛ k'i da ka sunɔgɔ hali bi minɛnw bɛ sira la ka na a ma ban fɔlɔ dɛ minɛnw bɛ sira la ka na Satande tun ye kelen de ye a bɛna kɛ taaɲɛ Mali kɔnɔ Satande kelen pe de tun b'an bolo mais a bɛna kɛ taaɲɛ minɛn b'an bolo bi a ka bon hakili ma Mali de ye première puissance ye minɛn na bi Mali de bɛ se ka Afrique bɛɛ bunte bi Mali de bɛ se ka Afrique bɛɛ ci bi Mali kelen a bɛ se ka Afrique bɛɛ ci bi soso cogo tɛ nin kuma la ne balimaw minɛn minnu jiginna kunu i y'a faamuya bala drone qualité ye fila de minɛn minnu jiginna kunu drone qualité ye fila de drone kelen o bɛ bɔmu jugu ta a bɛ se ka bɔmu segin ta bɔmu segin a bɛ se k'o ta a kelen bɛ se ka jamana ci i y'a faamuya bala bɔmu segin min bɛ dulonni na n'a bɛ taa sanfɛ a kelen bɛ se ka jamana ci drone kelen parce que bɔmu minnu bɛ dulon a la bɔmu segin de bɛ dulon a la a bɔmu kelen bɛ se ka dugu jeni drone filanan o tɛ kisɛ ta o tɛ bɔmu ta ale bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ sanfɛ ale bɛ filmeli de kɛ ale bɛ kɔlɔsili de kɛ i b'o drone dɔn a bɛ fɔ drone de ma ko mɛlɛkɛ a b'i nɔfɛ i ɲɛ t'a la a b'i nɔfɛ mankan t'a la i y'a faamuya wala a b'i nɔfɛ n'i ye silamɛ de ye walima n'i ye kafiri de ye a b'o dɔn drone minnu sanna kunu kelen bɛ yen i y'a faamuya wala ale tɛ kisɛ fili a tɛ bɔmu ta mais i y'a faamuya bala a bɛ c'est-à-dire que a bɛ se ka cɛ ni muso dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na silamɛ ni kafiri a b'o dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a b'i nɔfɛ mankan t'a la i y'a faamuya bala a b'i nɔfɛ i ɲɛ t'a la o drone fana sanna kunu wa drone bɛ se ka kalo kelen kɛ sanfɛ i y'a faamuya bala essence tɛ k'a la gasoil tɛ k'a la a tɛ sɛgɛn a batterie tɛ décharger jigitigiw masa ala ka barika don i la n'i tun tɛ nin sɔrɔ drone minnu nana kunu qualité fila don kelen bɛ yen nɔ o bɛ bɔmu caman de ta ka dugu ci kelen bɛ yen nɔ o bɛ filmeli dɔrɔn de kɛ ka fɛn woloma ka bɔ ɲɔgɔn na fɛn jugu ni fɛn ɲuman ale b'olu bɔ ɲɔgɔn na i y'a faamuya bala n'i ka ɲi a b'a dɔn n'i ma ɲi a b'a dɔn n'i finnen don a b'a dɔn n'i jɛlen don a b'a dɔn n'i kafiri de a b'a dɔn n'i bɔnmɔsi ka jan a b'a dɔn n'i bɔnmɔsi ka surun a b'a dɔn ale bɛ sanfɛ i y'a faamuya bala ka ko kunkun na ɲɛɲɛ k'o tɛntɛn ka bɔ ɲɔgɔn na a ye ne monte en puissance a ka bon hakili ma ala ka barika don jigitigiw masa la ne balimaw avion hakɛ min b'an bolo bi avion hakɛ min bɛ an bolo bi i y'a faamuya b'a la Albatros o den 80 de b'an bolo Albatros den 80 de b'an bolo Albatros n'aw hakili b'a la nin ye minɛn ninnu nako naaninan de ye Mali kɔnɔ Albatros o den 80 de b'an bolo n bɛna fɔ aw ye sisan a b'a faamuya dɔw kana taa fɔ u bɛ nkalon tigɛ a donna ta minɛn a sigilen ni bi cɛ minɛn ninnu nako naaninan de ye nin ye Albatros na ça veut dire minɛn ninnu na o na Albatros den 20 ni kɔ de bɛ na minɛn ninnu na o na den 20 ni kɔ de bɛ na Albatros ye min ye Sukhoi ye o den 40 de b'an bolo Sukhoi o den 40 de b'an bolo i y'a faamuya drone kɔnɔ bɛ taa fɔ 1000 na o ni bɔmu jugu i y'a faamuya cɛ ala ka barika don jigitigiw masa la
billahi an bɛ koda jihadistu kan billahi an bɛ bonya afiriki billahi Europe bɛ Mali bonya Europe b'an bonya jagoya minɛn min b'an bolo bi a tɛ Faransi bolo minɛn min b'an bolo bi n ye n kale Ala la ɲɔgɔn tɛ Faransi bolo Faransi ni Libi ka kɛlɛ i y'a faamuya b'a la miseli 100 de tun b'u bolo o ye 50 ci 50 o tun ye américain de ta ye o wari ma sara américain ko k'u kana ci olu ta ye dabara dɔrɔn de ye armée monte en puissance Ala ka barika don Asimi na an ye ɲaɲinini minnu kɛ an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ an ye nin de sɔrɔ bi na Afiriki kɔnɔ Mali ni mɔgɔ min bɛ se ka sanga ɲɔgɔn na o ye Algérie de ye minɛn min bɛ Algérie bolo o ɲɔgɔn bɛ an bolo i y'a faamuya b'a la mais minɛn min bɛ Mali bolo a tɛ Nizeriya bolo Nizeriya sɔrɔsi o de ka ca ka tɛmɛ i y'a faamuya b'a la Mali sɔrɔsiw kan Nizeriya sɔrɔsi o de ka ca ka tɛmɛ Mali population kan mais o ni bɔmu tɛ kelen ye bɔmu bɛ se ka jamana ci kuma ma se jama ma bɔmu a kelen bɛ se ka jamana ci i y'a faamuya b'a la avion kelen bɛ se ka jamana ci kuma ma se mɔgɔninfin ma avion a kelen a bɛ se ka jamana ci kuma ma se mɔgɔninfin ma o b'a jira ko Nizeriya sɔrɔsi n'a ka caya o tɛ se Mali la Nizeriya sɔrɔsi n'a ka caya o tɛ se Mali la Nizeriya bɛ komi Nizeriya ni Mali bɛ komi Irisi ani Ameriki Ameriki a jama ka ca a dugukolo ka bon i y'a faamuya b'a la mais kisɛ tɛ jaba rɔ i y'a faamuya u ka jama ka ca ka tɛmɛ Irisi kan i y'a faamuya b'a la u ka mɔgɔw ka ca ka tɛmɛ Irisi kan mais Irisi bɛ se ka Ameriki ci Irisi bɛ se ka Ameriki ci Mali ni Nizeriya b'o o cogo de la o b'a jira k'a fɔ jamana tɛ yen an tɛ se min na bi jamana tɛ yen an tɛ se ka tagama min kan bi a tɛ yen i y'a faamu wa minɛn minnu sanna bɛɛ qualité de minɛn minnu sanna n ka cɛ n ka cɛ a bɛɛ bɛ komi fiɲɛ foroko Asimi sigilen ni bi cɛ minɛn ninnu n'i y'a don ko 4 de ye Mali kɔnɔ a don o don Mali kɔnɔ Albatros y'a faamuya b'a la u bɛ taa 20 ni kɔ la 20 ni kɔ sigiyɔrɔma 4 o joli ye o tɛ 80 ni kɔ ye min ye siko ye o 30 walima o 40 o b'a jira k'a fɔ n ka cɛ baara banna o t'a bɛɛ ye dɛ min bɛ yen n'a dogonen don n'a ma fɔ mɔgɔ ye ni mɔgɔ t'a kalama n'o tɛ yira o de ka ca banna si ye o ye n'an ni jamana wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na o de la u bɛna dɔn ko armée monte en puissance ko Mali ka jugu o b'a kalama Ameriki b'a kalama Faransi b'a kalama n'i y'a ye Joe Biden ye Poutine wele ko minɛn sugu dɔ bɛ yen nɔ k'a kana di Afirikaw ma dɔ wɛrɛ tɛ o satanden ni fɛnw de bɛ yen olu tɛ yira birifini dalen b'olu kan Arafali min b'an bolo bi a bɛ taa Arafali segin Arafali min b'an bolo a bɛ taa segin o den kelen ma yira mɔgɔ si la parce que o ye kɛlɛkɛ minɛn juguba de ye Arafali n bɛna o yira o la filɛ a bɛ fɔ nin de ma ko Arafali i y'a faamuya b'a la tellement nin ka teli nin bɛ se ka don mɔgɔ ninnu wo fɛ i y'a faamuya b'a la ka taa da fo zɛmɛ kɔnɔ i tɛ bɔ a kalama a filɛ nin de Arafali ye nin bɛɛ bɛ Mali bolo bi mais olu si tɛ yira Albatros ani drone olu dɔrɔn de bɛ yira hali suko y'an t'o yira ka caya i y'a faamuya b'a la mɔgɔ man k'i ka gundo bɛɛ yira mɔgɔ man k'i ka gundo bɛɛ da kɛnɛ kan mais Américains b'a dɔn se min bɛ Mali ye bi Français b'a dɔn se min bɛ Mali ye bi maa si ka avion tɛ se ka tɛmɛ Mali territoire kan bi i y'a faamuya b'a la n'an ma bɔ a kalama président y'a fɔ Asimi y'a fɔ le 1er janvier ko minɛnw b'an bolo bi Asimi y'a fɔ de a ka discours bɛ yen ko minɛnw bɛ yen bi se b'an ye bi i y'a faamuya b'a la ka Mali kɔlɔsi Asimi m'o fɔ Joe Biden ko Asimi bɛ ka minɛn minnu d'a ma bi ko Poutine bɛ ka minɛn minnu d'a ma bi ko a ka jɔ Joe Biden y'a fɔ o b'a jira ko se b'an ye bi o b'a jira ko se b'an ye bi hali kunu Faransi ko k'olu ka avion to don Mali kɔnɔ ko parce que ko minɛn dɔw bɛ o ka référence min bɛ passager ta ko a tɛ na Mali kɔnɔ tuguni ko parce que ko minɛnw b'an bolo bi i y'a faamuya b'a la ko k'olu sirannen don ko minɛnw b'an bolo bi k'olu sirannen don référence min bɛ passager ta dɔrɔn ka na Faransi k'olu ka avion tɛ na ko minɛnw b'an bolo bi k'olu sirannen don bila Asimi c'est vrai que Asimi kɛra siranye fɛn de ye quoi ni Asimi tɔgɔ fɔ makɔrɔ ye bila a bɛ bo fara de ni Asimi tɔgɔ fɔ tubabu ye bila o bɛ si kasi de la tellement que cɛ nana k'Afiriki se ka danbe kɔnɔ jigitugu masa an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini armée monte en puissance n'a bɛnna min ma o don n'a ma bɛn min ma jiwo ye ka taa ni lahara n'i ko lagatɔ ma ko armée monte en puissance ko saya bɛ ka kɛ nin dugu la dɛ nin dugu saya bɛ ka kɛ hali Ameriki saya bɛ ka kɛ hali Irisi saya bɛ ka kɛ hali Faransi yan
kɛlɛ sugu min bɛ Mali kɔnɔ a bɛ kɛ diɲɛ dugukolo bɛɛ sanfɛ bandi kelen ka yɛlɛ moto sanfɛ marifa b'a bolo ka taa ci mɔgɔ la a kɛra Ameriki kunu a kɛra Faransi kunna sini a kɛra Irisi a bɛ kɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ mais jamana wɛrɛ ka na k'a bɛ Mali attaquer o don o b'a dɔn ko Ala ye ka min ɲɛgɛn o jamana tɛ an tɛ se ka min bo tigɛ an tɛ se ka min bo tigɛ Mali ka bon bi a ka bon hakili ma Albatros den 80 ani kɔ de b'an bolo Sukhoi den 40 kɔ Rafale den 8 drone 1000 Satande kelen bɛ yen nka cɛ Ala ka barika don Asimina billahi k'i bonya bi o ye kɛlɛkɛminɛn de droit de l'homme tɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ droit de l'homme ye kɛlɛkɛminɛn de Asimi o de faamuya bi droit de l'homme o bɛ se min na o ka sariya bɛ boli e de kan mais n'o tɛ se la o ka sariya tɛ boli kan e Poutine filɛ nin don o don a bɛ ka Ukraine bunte Poutine ye Ukraine bɛɛ minɛ ka a so k'a bɛɛ saccagé k'a bɛɛ ci o ka taa sariya boli a kan kɛ n'u ko k'u bɛ sariya boli Poutine kan o ye diɲɛ wulilen de o ye diɲɛ cilen de o tɛ se mais sariya tɛ diɲɛ kɔnɔ ni minɛn b'i bolo i bɛ bonya Asimi b'o sira de kan bi an bɛ minɛn sɔrɔ wa an bɛ bonya anw y'an ka plainte don yan k'an ye dalilu sɔrɔ tubabuw bɛ k'an balimaw faga a plainte filɛ nin ONU na i y'a faamuya bala hali sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan mais n'an tun bɛ komi Poutine o tun b'a ko ta ba la billahi a ko jugement tun bɛ kɛ a ko ɲɛɲinini tun bɛ kɛ Asimi i sɛbɛ don kɛlɛkɛminɛn sanni ma kɛlɛkɛminɛn san wari fɛn fɛn b'an bolo a bɛɛ don minɛn na mɔgɔ minnu dalen bɛ Bamakɔ ko kɔngɔ bɛ yen n'a ka di u ka taa sɛnɛ kɛ n'a ka di u k'u da Bamakɔ hami fɔlɔ min bɛ anw na o ye kɛlɛkɛminɛn de depuis nin fanga natɔ Sogɛli y'o de fɔ k'u ka baara fɔlɔ Sogɛli y'a fɔ a video bɛ yen k'u ka baara fɔlɔ k'a bɛ bɛn kɛlɛkɛminɛn sanni de ma k'a bɛ bɛn Mali lakanali de ma ko ni Mali lakana waati min na ko a tɔ ko bɛ na kɔfɛ u sigi don u ye kuma min fɔ u b'o sira de kan ninnu tɛ kuma fila fɔ dɛ ninnu tɛ kuma fila fɔ u bɛ na don min na micro sigira Sogɛli c'est-à-dire que micro dira Sogɛli ma a ka kuma fɔlɔ lakana basigi kɛlɛkɛminɛn sanni Mali ka segin a danbe kɔnɔ n'o o banna waati min na an b'an da maga ko wɛrɛ la mais en tant que o ma ban n ka ca ye kulen dugukolo dalen bɛ ji bɛ yen foro bɛ yen a bɛɛ bɛ yen ka n'i da Bamakɔ kasange feere ni yuguyugu feere la sungɔmu feere la i bɛ taa sɛnɛ kɛ diyagoya mɔgɔ caman bɛ segin ka t'i fa dugu la Asimi kɛlɛkɛminɛn san n'i y'o san an bɛ bonya n'i y'o san o de ye sariya ye n'i y'o san o de ye droit de l'homme ye o san n'i y'o san an bɛ bonya i y'a faamu an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na comment ça s'appelle Ousmane Sonko a y'a lajɛ dɛ a sɛgɛnnen bɛ Sénégal cogo min na Ousmane Sonko laissez-le tranquille. Mais on va rentrer chez nous. Non, dem tribunal du forcé. Dem tribunal du forcé. Dem tribunal du forcé. Mais non, non, ils peuvent le juger sans sa présence. Effectivement, mais c'est ça. Non. Faut pas faire ça. Faut pas faire ça. Laissez-le tranquille. Non, on va rentrer. Mbala joya a hinɛ ka bon a makari ka bon c'est pour cela que n y'a fɔ an ye ko sariya tɛ diɲɛ kɔnɔ Rasbati minɛna Mali kɔnɔ k'a ye faso danbe bɔ a la san tɛmɛnen droit de l'homme mɔgɔw y'u da don a la parce que fanga min tun bɛ yen o tun bɛ ka i y'a faamuya bala Faransi ka affaire kɛ Rasbati tun bɛ ka Faransi dɛmɛ mais Ousmane Sonko hakilina min b'a la Faransi b'a dɔn ni Ousmane Sonko kɛra président ye Faransi gɛntɔla don ka bɔ Sénégali kɔnɔ u ka intérêt tɛ Ousmane Sonko ka masakɛya la i m'a ye Macky Sall bɛ ka min k'a la mɔgɔ si tɛ kala don i ɲɛ na ka bɛn ne ma mɔgɔ si tɛ kuma nin ko la nin video sera hali lahara e ye CEDEAO mɔgɔw kumatɔ ye e ye droit de l'homme mɔgɔw kumatɔ ye ka taa cɛ ka vitre ci ka taa cɛ minɛ i y'a faamuya b'a la komi a ye mɔgɔ de faga komi a ye sonyani de kɛ diɲɛ ɲɛ b'a la hali ni cɛ bɛ taa denkundiyɔrɔ la o bɛ nin de k'a la hali n'a bɛ taa kɔɲɔkɛyɔrɔ la o bɛ nin de k'a la hali ni cɛ bɛ taa ɲɛgɛn kɔnɔ i y'a faamuya b'a la o bɛ taa kunbɛn diɲɛ ma bɛɛ ɲɛ bɛ nin na mun de bɛ ka bɔ a la foyi sariya tɛ diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ bilahi sariya tɛ diɲɛ kɔnɔ u ka intérêt bɛ mɔgɔ min kun
o bɛ e to yen i ka ko sugu bɛɛ kɛ mais n'u ka intérêt t'i kun ni k'i bɛ kuma dɔrɔn o b'i minɛ Macky Sall ka mandat bantɔ saga jigiba fɛnna bɔnɔ Mamugu talen ka bila maaforoko kɔnɔ mandat bantɔla i ye mandat 2 de kɛ mandat 3 o tɛ kɛ Sénégal au lieu que a ka hakili sɔrɔ ka sabali ka Sénégalais bonya ka Ousmane Sonko to yen a b'a tile de la mais saga don hakili t'a la ka réfléchir a bɛ ka muru ta k'a yɛrɛ kantigɛ a bɛ k'a ka kaburu dingɛ sen i tɛna passer Sénégal kɔnɔ Ousmane Sonko kana dan ka bin muso kan dɛ a ka bin alimami yɛrɛ kan Sénégalais b'a fɛ Macky Sall tun kan ka hakili sɔrɔ ka cɛ to yen i y'a faamuya a ka mandat bantɔla a k'a fɔ k'a tɛ kɛ président Ousmane Sonko kana segin i bɛ to Sénégal kɔnɔ wari sonyani i b'olu dun i y'a faamuya i ye tiɲɛni minnu kɛ Sénégalais bɛ yafa mais ne ko k'Ala ye mɔgɔ min bonya e b'o lajigi fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ ta tiɲɛ de sera Macky Sall ma billahi ɲɛ kali Ala la i tɛ Sénégal mara tuguni wa n'i ma Sénégal mara i laban bɛ taa tunga la parce que i ye min kɛ Ousmane Sonko la a vidéo bɛ yen a dalilu bɛ yen a fɛn bɛɛ bɛ yen a fana b'a ta sara ani sɔrɔdasiw minnu filɛ lagalagatɔ denya la olu bɛɛ bɛ taa kaso la cɛ ni mɔgɔ tɛ miiri a man ɲi dɛ ni fali bɔ de bɛ mɔgɔ kunkolo la billahi to ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na hali n'i ye masakɛya kɛ tile kelen de a dawula tɛ bɔ i la a sanga tɛ bɔ i la i ka sara tɛ jɔ i ka du tɛ minɛ i la i ka garde corps olu si tɛ bɔ i kɔ san 10 i bɛ jamana kunna jɔndenya la mɔgɔ sɔrɔla halaladenw k'a bɛna jamana segin a danbe kɔnɔ o de bɛ ka kɛlɛ su ni tile o de bɛ ka juguya su ni tile bin bɛ ka kɛ o ka su ni tile Ousmane Sonko a ma mɛn a ma bon ka nkalonfin ta ka nɔrɔ a la walasa a kana Sénégal mara k'a binna muso kan Sénégalais ko ko hali n'a binna alimami kan k'olu b'a fɛ il est où ton problème a ma bin muso yɛrɛ kan juguya dɔrɔn don ka mankutu tiɲɛ k'a minɛ ka don kaso la cɛ dun tɛ se ka don kaso la ni ko i bɛ nin don kaso la guerre civile bɛ wuli Sénégal guerre civile yɛrɛ tɛ wuli dɛ parce que Sénégal bɛɛ bɛ Ousmane Sonko fɛ Macky Sall a bɛ kɛ e de la ni ko i bɛ nin don kaso la billahi ɲɛ kali Ala la a bɛ kɛ e de la cɛ filɛ nin ye Sénégal f'a hinɛ b'i minɛ diɲɛ maa bɛɛ ɲɛ bɛ nin na mais o tɛ kuma parce que Macky Sall bɛ Faransi ka baara la diɲɛ maa bɛɛ ɲɛ bɛ nin na droit de l'homme mɔgɔw wo CEDEAO mɔgɔw wo bɛɛ ɲɛ bɛ nin na mais o tɛ kala don ɲɛ na ka bɛn ne ma Macky Sall bɛ Faransi ka baara la ni Ousmane Sonko nana o ye Faransi ka intérêt bannen Sénégal kɔnɔ pewu i y'a faamu ni Ousmane Sonko kɛra masakɛ ye o ye Faransi ta tiɲɛnen pewu o tɛ fɛ o de ka kɛ o bɛ fɛ Macky Sall k'a faga o bɛ fɛ Macky Sall k'a don kaso la mais Ala tɛ sɔn population tɛ sɔn ne balimaw tiɲɛ bɛ min ni nin tun kɛra Mali ye i tun bɛ CEDEAO lagalagatɔ ninnu ye cɛkɔrɔba bokɛlaba ninnu i tun b'o ye droit de l'homme de élection ka kɛ dɛ vote ka kɛ Ousmane Sonko ka nin filɛ o tɛ kuma o parce que sagaw don jɔnw don Mamugu talen don k'o bila maaforoko kɔnɔ min bɛ ka kɛ Ousmane Sonko la bi a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini wa a tɛ sariya kɔnɔ ye wa sariya ma jɛn n'a ye min bɛ ka k'a la bi juguya don nkalon don mais o tɛ kuma Faransi de bɛ Macky Sall kɔfɛ Macky Sall bɛ Faransi de ka baara la mais i sagaden fɛn bɛ yali la ɲin tɛ fɛn min na kɔnɔ ka san 10 kɛ jamana kunna ka tila kana bɔ fenêtre fɛ ka san 10 kɛ jamana kunna ka tila kana bɔ dadenni fɛ billahi i jija i ka kɛ président ye dɛ i jija i ka sa fanga la mais ni fanga minɛna e la don o don ni ma taa tunga la i k'a fɔ ma ko tu ɲamɔgɔden tagatɔ filɛ Macky Sall i ye fɛn fɛn kɛ a bɛ preuve bɛ a bɛ dalilu bɛ i ye cɛni tɔɔrɔ k'a tɔɲɔ hali n'a bɛ taa bo kɛ a bɛ taa minɛ hali n'a bɛ taa ɲɛgɛn na a bɛ taa minɛ hali n'a bɛ taa denkundiraw la a bɛ taa minɛ cɛni lafiyalen tɛ Sénégal sɛgɛn sugu bɛɛ b'a kan ko parce que a b'a faso fɛ a bɛ fɛ ka faso segin a danbe kɔnɔ a bɛ fɛ ka bɔ jɔnya juru kɔnɔ olu tɛ fɛ an ka k'an yɛrɛ ye olu tɛ fɛ i y'a faamuya bali anw ka lafiya olu bɛ fɛ anw ka to olu kɔ komi saga an ka nafolo ka k'u ta ye an ka pétrole ka k'u ta ye an ka jamana yɛrɛ ka k'u ta ye an kana hɛrɛ sɔrɔ abada an ka to olu kɔ komi baganw Ousmane Sonko k'o de tɛ kɛ o de juguya b'a kɔ o de la u bɛ ka kɛlɛ mais Macky Sall wallahi ni e ma c'est que ni fanga minɛna e la n'e ma taa tunga la i k'a fɔ ma tu parce que i bɛ ka crime de kɛ i bɛ ka violence de kɛ i bɛ ka bin cɛ kan a ma s'i ma foyi a ma s'i ma foyi
mais n'i y'a vidéo i bɛ kasi de quoi cɛ ka mobile vitre bɛ ci cɛ bɛ galon bɛ da cɛ la cɛ bɛ minɛ ten fufalaki polisiw bɛ taa dɔgɔya jamana président Macky Sall Ousmane Sonko de Sénégal président ye bi jama min b'a kɔ a tɛ Macky Sall kɔ président tɛ dɔwɛrɛ ye i y'a faamuya bala jamatigiya i y'a faamu ɲɛmɔgɔya tɛ dɔwɛrɛ ye jamatigiya jama min bɛ se Ousmane Sonko kɔ bi a tɛ Macky Sall kɔ tɔgɔ min bɛ Ousmane Sonko la bi a tɛ Macky Sall la Sénégal président kuntigi de bɛ ka dɔgɔya Sénégal kɔnɔ nin cogo la jɔnmaya sugu bɛɛ bɛ ka taa ka sɛgɛrɛ mais nin bɛɛ bɛ ban walahi nin bɛɛ bɛ ban walahi ala min ye c'est à dire que ala min ye masa ye walahi a tɛ nkalon dɛmɛ abada a bɛ tiɲɛ de dɛmɛ ma tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn Ousmane Sonko i jija hali bi an b'i kɔ Afiriki bɛɛ de b'i fɛ Sénégal tɛ dɛ Afiriki bɛɛ b'i kɔ Afiriki bɛɛ b'i kɔ i ma foyi ɲini Sénégal ka bɔ jɔndenya la a ye nin dɔrɔn de ɲini Sénégal ka bɔ jɔnya la a ye nin de ɲini o mɔgɔ kelen min bɛ n'u sigi an da la ko démocratie min bɛ ka kɛ Ousmane Sonko la nin ye démocratie ye nin ye bɛɛ ka hakɛ ye mais ala ka barika don tiɲɛ la bilahi Ousmane Sonko bɛna fara Asimi kan a bɛna fara Ibrahim Traoré kan Afiriki bɛ segin a danbe kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen min ye zonkɔrɔ minnu tun bɛ kaso la le temps de IBK an y'a fɔ yan dɛ ko Rose Poivron ninnu b'a la ko viscère nafolo min sɔnna u tile la n'a dira Mali ma an tɛ malo san tuguni an tɛ ji san tuguni an tɛ taa tunga la tuguni wa c'est à dire que hali i tɛ wuluwuluji ye ɲɛna Bamakɔ a bɛɛ bɛ dilan ka ban pewu wari min sɔnna nin zonden ninnu fɛ a bɛ hɛrɛ lase Mali bɛɛ ma IBK ka directeur de cabinet n'o ye Mamadou Kamara k'ale bɛ fɛ ka taa fiɲɛ sama ko kaso digɛra la ko bokasa bɛ k'a tɔɔrɔ Mamadou Sonko n'i bɛ fɛ ka fiɲɛ sama 500,000 i b'o de da fiɲɛ la ale ni Fili ko Fili min tun ye ministre des finances ye o mɔgɔ fila de minɛna o bɛ yen k'olu bɛ fɛ ka bɔ ka fiɲɛ sama Mamadou Kasonke ko n'u bɛ fɛ ka fiɲɛ sama n'u bɛ fɛ ka bɔ liberté 500,000 ko b'o de sara Mamadou Kamara y'a ta sara kunu k'a to kaso la 500,000 a y'o sara miliyari joli dogolen b'o bolo miliyari joli de dogolen b'o bolo k'a to kaso la a ye 500,000 sara k'a to kaso la imagine miliyari joli de dogolen b'o ale bolo mɔgɔ min bɛ kaso la a ye 500,000 sara i y'a faamuya o la miliyari joli de bɛ sɔrɔ ka compte kɔnɔ wari joli de sonyɛnen bɛ sɔrɔ o bolo a ka ca dɛ mɔgɔ min bɛ to kaso la ka 500,000 sara ne bɛ faransi kɔnɔ san 13 ɲina san 13 ɲina hali i tɛ 1,10,000 sɔrɔ n ka compte kɔnɔ hali 1,10,000 i t'a sɔrɔ i y'a faamuya o la mais nin bɛ kaso la i y'a faamuya o la a sera ka 500,000 sara ni Mali tɛ quoi i bɛ ninnu da de k'u bɛɛ kan tigɛ bilahi c'est à dire que i bɛ ninnu don kaso la de fɔlɔ ka wari ninnu bɛɛ récupérer ni wari ninnu bɛɛ minɛna i bɛ sɔrɔ ka mugu ci u la k'u bɛɛ faga tɔɔrɔ fɛn fɛn b'an kan ninnu de nɔ don an bɛ gɛlɛya fɛn fɛn kɔnɔ ninnu de nɔ don viscère fɛn fɛn bɛ yen ninnu de y'a dingɛ sen n'an b'a kɔnɔ bi Mamadou Kamara le directeur cabinet de Ibrahim Boubacar Keïta k'a tɛ bɔ a tɛ bila liberté la bada n'a ma 500,000 sara a y'a sara casse yɔrɔnin kelen casse ka bɔ k'a sara u b'a yira k'a fɔ wari caman de sonyɛnen b'a bolo yen wari baden de sonyɛnen b'a bolo yen e t'a dɔn ninnu y'anw faga e t'a dɔn ninnu y'anw faga o de la ne tɛ se ka kɛ nin politicien ninnu fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke parce que ninnu de y'anw kumaniya hɛrɛ ma ninnu de y'anw bila ka taa sa kɔgɔji kɔnɔ mɔgɔ 100,000 mɔgɔ kelen b'o niyɔrɔ ta k'a dun a dalilu filɛ Mamadou Kamara le directeur cabinet de Ibrahim Boubacar Keïta 500 millions a y'o de sara 500 millions 1,500,000 a y'o de sara mɔgɔ min y'a to kaso la ka 1,500,000 sara miliyari caman bɛ sɔrɔ o tigi ka compte kɔnɔ miliyari baden de bɛ sɔrɔ o tigi ka compte kɔnɔ wa ninnu tun tɛ foyi la jamana ko na i y'a faamuya la ka faso nafolo suɲɛ hali n'u bɛ jukɛli la hali n'u bɛ musow sanfɛ i y'a faamuya hali n'u bɛ bokɛ la hali n'u bɛ sunɔgɔ la an ka wari tun bɛ suɲɛ ninnu bolo u ɲɔgɔn faso kumasulu den ma wolo dugukolo kɔ kan u ɲɔgɔn jahanama kɔnɔ den ma wolo dugukolo kɔ kan u ɲɔgɔn banabagatɔ den ma wolo dugukolo kɔ kan u ɲɔgɔn fɛndɔnbali den ma wolo dugukolo kɔ kan
c'est que nous te lafiya diɲɛ kɔnɔ o tɛ lafiya lahara wari suɲɛni sen nɔfɛ mɔgɔ joli taara tunga la an ka impôt détourneli sen fɛ mɔgɔ joli sara an ka wari suɲɛni sen fɛ i y'a faamuya o la dɔgɔtɔrɔso kɛra sudonyɔrɔ ye mɔgɔ joli ni tora ye an ka wari suɲɛni sen fɛ avion coulé au sol o taara san avion coulé au sol o taara san mɔgɔ joli ni tora kɛlɛkɛyɔrɔ la sɔrɔdasi joli sara muso joli kɛra fililatɔ ye ninnu tile la bilahi ne t'a yafa ninnu ma fo ka taa diɲɛ dugukolo meleke n'i ye ne kɛ hali minisiri ye bi n bɛ ninnu bɛɛ faga banajugu fura ye furajugu ye k'a daminɛ IBK i y'a faamuya bala ka taa se fo dugu ma Karimu Keyita Bubu Keyita ninnu fɛn fɛn ni ne ye ninnu fɛn fɛn n bɛ n sen fili o kɔnɔ bilahi hali n'u bɛ lahara de n bɛ n sen fili o kɔnɔ zon kan ka faga de mɔgɔ minnu bɛ 200 suɲɛ sugu la ka moto n'u suɲɛ essence de bɛ bɔn olu kan mɔgɔ minnu ye miliyari détourné olu kan ka kɛ cogo di mɔgɔ minnu ye miliyari détourné olu kan ka kɛ cogo di n'i ye 200 suɲɛ suguba la bi walima n'i ye Jakarta suɲɛ n'o y'i sɔrɔ o b'i faga mais mɔgɔ minnu ye miliyari détourné mun kan ka kɛ olu la il faut niquer sa race il faut niquer sa race kuma fa n'a ba filɛ e wa démocratie ni ko ninnu a bɛɛ molobali a bɛɛ nkalonfin an bɛ bɔ yen an ka cɛ lamɛn a bɛ na min fɔ Asimi nin lamɛn dɛ nin vidéo c'est très important Asimi ka nin vidéo lamɛn a ye nin lamɛn. Est-ce que vous avez déjà vu a ye nin lamɛn. un seul pays dans le monde qui ait démarré son développement avec la démocratie? Ça n'existe pas dans aucun pays dans le monde. Mais nous nous fatiguons. La démocratie est un outil de fin de parcours, pas de début de parcours. Et je voulais vous dire ceci. Les États-Unis d'Amérique, qu'est-ce qui a fait le développement des États-Unis d'Amérique? C'est l'esclavage. C'est l'esclavage. Et les États-Unis d'Amérique, non seulement c'est l'esclavage des Noirs, mais aussi ils ont assassiné les Indiens pour récupérer toutes leurs terres. Ça, c'est la démocratie. Les Français, ces 3 empereurs qui, après la Révolution, ont pris le pouvoir en France. Napoléon Ier, Napoléon II, Napoléon III. Est-ce qu'un empereur, c'est une démocratie? Et les fondations du capitalisme français, c'était au 19e siècle. Oui, non? Prenons le cas de l'Angleterre, qui se prévaut de démocratie. La reine Victoria, la reine Victoria, c'était une femme, une maîtresse femme. Elle régnait de main de fer sur un empire sur lequel le soleil ne se couchait jamais. L'empire britannique, le soleil ne se couchait jamais sur cet empire-là. Tellement c'était répandu. Mbala joya, kuma te doreka, démocratie galondo. Ni ka jamana basigira wati mina de be miri démocratie ma. Mais en tant que hérité, démocratie tse ka marcher au jamana kono. Tse ka kuma tando kelen taje Asimi ye ni video. Abe ni yoro ni tika ka ti Asimi ma. Démocratie ko galonfi en tant que fitina be jamana kono, guerre be jamana kono, démocratie te. Aye Faransi fo, Faransi jora cogo mina y'a fɔ. O ye farafin dɔ minɛ jɔnya la. Ka farafin ka dugukolo minɛ k'u ka sanu suɲɛ k'u ka fɛn bɛɛ minɛ o tɛ démocratie ye américains bɛnna indien kan k'u ka dugukolo minɛ k'u ka sanu minɛ k'u ka fɛn bɛɛ minɛ o tɛ démocratie ye démocratie daa baara dɔ tiɲɛ tɛ o b'a yira k'a fɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ panpan na Mali kɔnɔ bi i y'a faamuya b'a la k'aw ji min n'a ɲɔgɔnna démocratie comme ça u bɛɛ kun ci k'u bɛɛ da fara démocratie nkalon don ni basigi nana waati min na dun ka fa lafiya guerre tɛ jamana kɔnɔ i bɛ se ka na ni sariya ye bɛɛ ka bonya mais en tant que jamana bɛ bolo la jamana bɛ kɛlɛ la mɔgɔ fɛn fɛn mana jamana lagosi a minɛ k'a kun ci k'a da fara n'i bɛ se ka faga faga n'i y'a tigi faga i ye wulu faga mais jamanaba minnu jɔra o ye mun de kɛ o ye mɔgɔw de faga o ye wali jamanaw de ci o ye wali sanuw de siɲɔ o ye mɔgɔw minɛ jɔnya la yan jamanaba minnu n'an b'u kɔnɔ bi o ma jɔ démocratie kan a si ma jɔ démocratie kan u lafiyalen kɔfɛ de o ye nin sariya ninnu ta ko bɛɛ ka hakɛ ka di ma o yɛrɛ bɛɛ ka hakɛ tɛ se ka d'a ma c'est faux fantan bɛ to fantanya la faama bɛ to faamaya la Asimi démocratie manamanakan don mɔgɔ fɛn fɛn bɛ molobali dɛɲɛ la bi Mali kɔnɔ n'i bɛ se k'a tigi faga a faga ta
pa paga te bɔ a la n'i bɛ se k'a tigi to kaso la don kaso la n'i bɛ se k'a kun ci k'a dafara tigi kun ci k'a dafara pa paga walima n'i bɛ se ka Alassane ta ɲɔgɔn kɛ Alassane bɛ ka min k'a ka ministre la n'i bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ pa paga t'a la démocratie molobalidenya don mais cɛ bɔra ka bɛɛ fɔ e bɛ se ka jamana jumɛn yira i y'a faamuya la k'a jɔ waati k'a jɔra démocratie kan e bɛ se ka jamana jumɛn de yira a jamana tɛ yen jamana si ma jɔ démocratie kan a jɔlen kɔfɛ de ko démocratie a jɔ waati a tun tɛ yen an ka jamana jɔ waati de bɛ yen sisan n'a jɔra ka ban an bɛ sɔrɔ ka na démocratie ye kuma fa n'a ba filɛ de cɛkɔrɔba bɔra k'a bɛɛ fɔ ka ban nin kuma nin ye tiɲɛ de démocratie e ka taa histoire lajɛ ninnu jamana ninnu jɔra cogo di Amérique ninnu jɔra cogo di bingali mɔgɔ faga tɔɲɔli o don m'a fɔ ko démocratie o u lafiyalen kɔfɛ de k'anw ka hɛrɛ bɛɛ ta k'an fa n'an baw faga k'u kɛ jɔn ye u sɔrɔla ka na ko démocratie ni tɔɔrɔ tun b'u kan bi o tɛ miiri démocratie la tɔɔrɔ de bɛ anw kan an mago tɛ démocratie la bi an mago tɛ papaga la an ɲɛ b'an ka jamana ka hɛrɛ de la ni den o c'est que ni cɛ o cɛ ye molobalidenya ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ Asimi tɛ dɛ population yɛrɛ n bɛ wele bila population ma n'a bɛ se k'a tigi batard sauter a y'a sauter pa t'a la parce que molobalidenya don démocratie bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ nkalonfin mɔgɔ kan k'i fa bonya k'i ka jamana bonya i ka jamana ka hɛrɛ k'o ɲini n'i ma sɔn o ma tɔgɔ t'e la ni baganden tɛ tɔgɔ tɛ e la ni baganden tɛ démocratie tɔɔrɔ bɛ jamana kan degun bɛ jamana kan jamana bɛ guerre la démocratie man kan y'o jamana kɔnɔ wa jamana fɛn fɛn lafiyalen dɔ bi i y'a faamuya la yanni u ka lafiya démocratie tun tɛ yen yanni basigi ka ninnu bɛ appel la n'i bɛ vidéo kɔnɔ o bɛ appel kɛ pour que k'i ka vidéo tigɛ parce que i b'u nin kan ten voilà k'o fɔ Asimi ye pour que n ka heure kana janya k'o fɔ Asimi ye bilayi démocratie ko nkalon don cɛ o cɛ mana Mali dɔgɔya bi viscère da donna ta bɔra ta o condamné jusqu'à la mort cɛ o cɛ mana bɔ bi k'o bɛ Mali minɛ k'a di jamana wɛrɛ ma o tigi kun ci k'a dafara cɛ o cɛ mana jamana wɛrɛ lafasa Mali kan o tigi kun ci k'a dafara n'i bɛ se k'a faga a faga n'i bɛ se ka kisɛ ci a la kisɛ ci a la n'i bɛ se k'a batard sauter a batard sauter hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile parce que molobalidenya tɛ jɛn n'a ye voilà jamana minnu lafiyalen don bi yanni u ka lafiya o ye mɔgɔw de faga o ye joli de bɔn o ye mɔgɔw de ka jamanaw ci k'u ka hɛrɛ bɛɛ ta u lafiyalen kɔfɛ ko démocratie hali bi démocratie yɛrɛ tɛ min bɛ ka kɛ Ousmane Sonko la o ye démocratie ye wa min tun bɛ ka kɛ Mali la ka taa minɛnw di jihadiste ma o ye démocratie ye wa o tun bɛ ka Ukraine nɛgɛ k'a bila ba falen kan o ye démocratie ye nkalonfin don Asimi fasoden jugu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ faso kumasuluden fɛn fɛn bɛ yen ɲamaden fɛn fɛn bɛ yen muso furubaliden fɛn fɛn bɛ yen n'u k'u bɛ jamana de lagosi ka intérêt nɔfɛ bilahi o bɛɛ kun ci k'u dafara n'i bɛ se ka kisɛ ci min na kisɛ ci a la n'i bɛ se ka min don kaso la don kaso la n'i bɛ se ka min faga an kun b'a kɔrɔ parce que i y'a faamuya la jamana tɛ basigi ni dɔ ɲamaden ma kari jamana tɛ jɔ n'a ma jɔ dɔw su kan ni dɔ m'a yɛrɛ saraka dɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ kuma fa n'a ba filɛ i bɛ ala jugu kafiri mɔgɔlankolon bɔnɛma wolo c'est que bataradenw olu de bɛ na ko démocratie de an bɛ kuma de an bɛ jamana lagosi an bɛ nin kɛ mun barika bɛ e la mun nafa bɛ e la n bɛ bɔ video kɔnɔ yan ni de tun ye bi ta ye ni ala y'an si jɔ ka lundi kɔnɔ an bɛ na tuguni i y'a faamuya la ka faso defa parce que samedi ni dimanche anw tɛ video kɛ o ye repos don ye o ye lafiya don ye parce que kuma yɛrɛ ma ɲi hadamaden ma fo k'i k'i reposer de en tant que i bɛ kuma la n ka ca a b'i sɔn tigɛ de voilà Mali armée bɛ ka monter puissance la an ye Albatros 80 o b'an bolo bi Albatros den 80 o b'an bolo bi Sukhoi o den 40 b'an bolo bi Satande o den 1 b'an bolo bi i y'a faamuya ba la min ye bombe jugubaw ye o caman de bɛ an bolo bi Mali ni Algérie bi minɛn na égalité Algérie ka minɛn man ca ni Mali ta ye Mali ta man ca ni Algérie ta ye
i y'a faamuya bala min ye i y'a faamuya bala Nigeria min ka bon ka tɛmɛ Afiriki bɛɛ kan minan min b'an bolo bi a ɲɔgɔn tɛ Nigeria bolo Mali bɛ se ka Nigeria kɛlɛ bi minan min bɛ Mali bolo a tɛ Nigeria bolo Nigeria ka sɔrɔdasi de ka ca ka tɛmɛ Mali kan ni ka sɔrɔdasi ka ca ni minan t'u bolo o ye fufalaki de ye a bɛ komi Amérique ani Russie Américains ka ca ka tɛmɛ Russie kan mais minan min bɛ Russie bolo a tɛ Amérique bolo Mali ni Nigeria b'o cogo de la bi wa an ye drone sɔrɔ drone minnu bɛ ko mɛlɛkɛw a bɛ sanfɛ a bɛ se ka kalo 3 kɛ yen i y'a faamuya bala essence tɛ don a la gasoil tɛ don a la a tɛ dumuni kɛ a tɛ ji min wa a tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina a b'i nɔfɛ mankan t'a la a b'i nɔfɛ i ɲɛ t'a la i y'a faamuya bala n'i ye mɔgɔ jugu de ye a b'o dɔn n'i ye kafiri ye a b'o dɔn n'i ye silamɛ ye a b'o dɔn o minɛnw b'an bolo bi ala ka barika don jigitigiw masa la muso ɲuman den ye Asimi Koyita foyi min ko diya ye nin tɛ nin ma kɛ masakɛ si tile la masakɛ si ma deli ka nin kɛ hali Baba Modibo Keyita ma deli ka nin kɛ avion bientôt an ka avion bɛna se 1000 ni kɔ ma n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Sukoyi i y'a faamuya bala Albatros drone comment s'appelle Rafale n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ se 1000 ma minɛn min b'an bolo bi avion dɔrɔn ani drone a bɛ se 1000 ma fitinin de bɛ ka yira min bɛ yen n'a ma yira o de ka ca banasi ye n'i ye nin fɔ lagalagatɔ don dɔ bɛ bɔ ko i ko armée bɛ ka monter en puissance ko nin dugu minɛnen don a fɔra aw ye ko kɛlɛ sugu min bɛ Mali kɔnɔ ko o ni armée monter puissance de bɛ ɲɔgɔn ye sira la bandiw bɛ jamana kɔnɔ i y'a faamuya bala o bɛ ka marifa ta k'a ci mɔgɔw la o kɛlɛ ni armée monter en puissance o tɛ ɲɔgɔn ye sira la armée monte en puissance kunu avion tun t'an bolo bi an bɛ ka avion sɔrɔ an bɛ ka sanayɛlɛ dɔɔni dɔɔni o de armée monte en puissance n'a fɔra ko armée monte en puissance a ma fɔ ko Mali kɛlɛ bɛ ban tile kelen a ma fɔ ko a bɛ ban tile fila minɛn tun t'an bolo kunu kan tun t'an bolo kunu ji tun t'an ka sɔrɔdasiw bolo kunu dumuni tun t'an ka sɔrɔdasiw bolo kunu an ka sɔrɔdasiw tun se ka foyi kɛ bi anw de bɛ ka jadisiw ɲini k'u kun ci k'u da fara an bɛ ka se sɔrɔ dɔɔni dɔɔni a bɛ fɔ o de ma ko armée monte en puissance mais n'i y'a fɔ gawaden ani fɛnna bɔnɛ ni lagalagatɔ den ni ta ɲini n'a ta faamuya armée monte en puissance nin minɛnen don mɔgɔw bɛ ka sara hali kunu mɔgɔ sara Amérique hali kunu mɔgɔ sara Russie hali kunu mɔgɔ sara France yan o kɛlɛ sugu de bɛ Mali kɔnɔ wa Mali kɛlɛ a fanba bɛɛ ye malidenw yɛrɛ de tellement que a tɔ kɛra business ye n'i ye sɔrɔdasi kelen faga 1 million bɛ d'i ma i y'a faamuya n'i sera ka dugu attaquer 1 million bɛ d'i ma jamana kɔnɔdenw yɛrɛ de bɛ ka wari ɲini joli kan o kɛlɛ sugu de bɛ Mali kɔnɔ n ye kali ala la mɔgɔ minnu bɛ ka fagali ka fanba bɛɛ maliyɛn yɛrɛ de e bɛ se ka taa dugu ci o nɔfɛ yan e bɛ se ka taa dugu ci o nɔfɛ yan non i tɛ se ka taa dugu ci mɔgɔ kelen nɔfɛ a ko bɛ i y'a faamuya a ko bɛ taa dɔɔni dɔɔni de k'u ɲini dugu kɔnɔ k'u jate minɛ k'u sugu dɔn n'an ye dalilu sɔrɔ waati min na an bɛ sɔrɔ k'u bata sauter ka bɔ yen ala ka barika don tiɲɛ na Asimi b'i fɛ bi an b'i fɛ sini mɔgɔ mɔgɔ t'i fɛ a bɛɛ kafiri mɔgɔ mɔgɔ t'i fɛ a bɛɛ fɛn ɲinina mɔgɔ mɔgɔ t'i fɛ a bɛɛ nkalontigui mɔgɔ mɔgɔ t'i fɛ a bɛɛ faso kunmasuluden mɔgɔ mɔgɔ tɛ Asimi fɛ mɔgɔ mɔgɔ tɛ nin fanga in fɛ bilahi k'a bɛɛ jate minɛ a si ma sɔrɔ so ye wa a si tɛ halala ye ala balayira de bɛ nin fɔ i t'a fɛ o y'i ka dura ye maa ma baara kɛ e ye kafiri den de i t'a fɛ o y'i ka dura ye mais Asimi n'ale ni bi cɛ foyi ma ɲɛnabɔ e ɲɔgɔn kafiri den ma wolo dugukolo sanfɛ. Merci beaucoup la famille. Aboulaye Samake k'i fo, Jaba Baraji k'aw bɛɛ lajɛlen fo, Seydou Sissoko, Issa Kanté, mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fo, on ensemble, an b'an faso défend fo an joli laban foyi t'an bɔ yan. Hali n'anw de bɛ kɛ saraka ye maliyɛnw ka lafiya, Ala k'anw kɛ saraka ye maliyɛnw